Bilahi malaktiga don kibaru keneka biye tarata ye Desembre kalo kilita ani nani an ka foli be aw bɛɛ lajɛlen kabini aw sigiyɔrɔ la. Kibara minnu b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ Bafula bɛ mara la a yira ka fɔ ko maa dɔw bɛ yen nɔ ko u ka forow kɔni bɛ ka jeni. Ayiwa kibara minnu sera ma o koɲɛ la olu yɛrɛ ka fɔ ko alamisa tɛmɛnen Desembre kalo kɔnɔna la ko nin ye dugu dɔ ni ale yɛrɛ bɛ Tomura kɔni commune na ni a bɛ f'o ma Usubijaya ko yen Sɛnɛgamɔgɔw ko yen dugulamɔgɔw ka foro bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ ka jeni wa ko maa t'a dɔn tasuma kɔni bɛ ka bɔ yɔrɔ min ka se nin ma kofɔlen ninnu ma. Ayiwa ko foro caman kɔni jenina an'u ka balo caman kɔni fana bɛɛ lajɛlen tiɲɛna. Ayiwa o yɛrɛ ka fɔ ko olu kɔni hakili la ko ni tasuma in ye maa nɔ de ye ko sabula nin ma deli ka kɛ olu kɔni ka dugu la. Waleya ninnu kɔni kɛlen ye ko sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ ka kɛ k'a dɔn mun kɛra sababu ye ka nin tasuma don nin ma kofɔlen ninnu kɔni ka foro la. Ni min bɔra la an n'o dɔw kulo ka don n'a nata. Ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibara wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ baarabila kɔni okumu kɔnɔna la a yira ka fɔ ko ɲɔnɔ ale ni Tɔnbɔkutu ko yen école karamɔgɔw kɔni bɛ tile damadɔni baarabila kɔni na. Ayiwa kibara minnu sera ma o koɲɛ la olu y'a yira ka fɔ min ye ɲɔnɔ ye ni ale yɛrɛ kɔni bɛ Segu fan fɛ a yira ka fɔ ko yen école karamɔgɔw kɔni bɛ tile fila kɔni baarabila la. Ayiwa ko o baarabila in kɔni daminɛra kunun min ye Desembre kalo tile 13 ye ko o baarabila in kɔni bɛ kuncɛ bi n'o ye Desembre kalo tile 14 ye. A yira ka fɔ ko ɲɔnɔ école karamɔgɔw kɔni ka nin baarabila in kun tɛ dɔwɛrɛ ye ko o de ye ka fɔ u ka académie ɲɛmɔgɔ ko o kɔni ka taa min sigilen bɛ kalanko kɔni koɲɛ kunna ko olu bɛ fɛ o de kɔni ka taa. Ayiwa ko n'u ka laɲini kɔni ma sabati ko don n'a nataw u bɛ baarabila kudayi kɔni kɛ. Ayiwa an b'a yira ka fɔ école karamɔgɔ minnu bɛ baarabila la ɲɔnɔ ko olu kɔni ye gouvernement kɔni ka écolesow ye. Ayiwa a yira ka fɔ fana min ye Tɔnbɔkututaw ye ko o ye kɛnyɛrɛye kalanso minnu bɛ yen nɔ ko yen mɔgɔw de kɔni bɛ baarabila la. Ayiwa ni an b'a fɔ o ma ko les écoles privées secondaires techniques et professionnelles ko olu de bɛ baarabila in kɔni na. Ayiwa ko u ka nin baarabila in kɔni bɛ taa tile 3 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni na. Ayiwa ko ni école karamɔgɔ ninnu kɔni ka baarabila tɛ dɔwɛrɛ ye ko de ka fɔ ko min ye an ka jamana gouvernement ye ko olu kɔni kan ka musaka dɔ de kɔni sara u ye wa ko olu kɔni ma sɔn ka o musaka sara. O de la u ye nin tile 3 baarabila in kɛ ko ni tile 3 baarabila in kɔni kɔnɔna na ko n'u ma u ka musakaw kɔni sɔrɔ ko u bɛna baarabila kudayi kɔni kɛ fo ka taa fɔ u ka musakaw kɔni dir'u ma. Ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibara wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ Koro dugu kɔnɔ ko denmisɛnnin kelen kɔni bɛ yen nɔ ale kɔni sara tɔ 2 ninnu joginna kosɛbɛ. Ayiwa kibara minnu sera ma o koɲɛ la olu y'a yira ka fɔ ko nin denmisɛnnin 3 de ye ko olu kɔni ye dugu jukɔrɔ mugu dɔ de tɔmɔ. Ayiwa tuma min na olu kɔni kɛlen ka nin fɛn sina in kɔni sɔrɔ ko u tun bɛ sɔsɔli la kunna. Ayiwa u y'u to o kuma caman ninnu de la ko nin fɛn in nana ci ninnu kɔni tɛgɛ kɔnɔ o sen fɛ maa kelen kɔni bɛ yen nɔ ale kɔni sara o yɔrɔnin bɛɛ la denmisɛn tɔ 2 ninnu ko olu kɔni taara kɛnɛyaso la. Ayiwa an b'a yira ka fɔ ko nin waleya in kɔni kɛra min ye Desembre kalo tile 12 ye ko do du dɔ kɔni kɔnɔna la. Ayiwa kibara kuncɛla kibara wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ Makan Kɔnɛ ni ale tun ye kunnafonidila dɔ ye wa a kɛra min ye kunnafonidilaw ka ɲɛmɔgɔ ye wagati dɔ la an ka jamana kɔnɔ a yira ka fɔ ko ale kɔni fatura. Ayiwa an b'a yira ka fɔ ni ma kofɔlen ye baara caman kɛ kunnafonidi kɔni okumu kɔnɔna la wa a ye kunnafonidiyɔrɔ caman kɔni dayɛlɛ wa a kɛra a ɲɛmɔgɔ caman fana ye. Ayiwa ko ni ma kofɔlen kɔni kun banalen don bana kuntagala surun de kɔni kun don nka ko min ye kunun tɛnɛndon ye Desembre kalo tile 13 ko ale kɔni ka kalifa kɔni minɛla la an bɛ dugawu de kɛ ala ka ɲin'a la. Ayiwa an balimaw ni de tun ye an ka bi don kibaru ye ka da kulo kan aw ni ce aw ka kulumajɔ.